Abé. Ça va? Ça va. Cɛ yɛrɛ kɔni. A bɛ cogo di? Baasi foyi tɛ. N'i taatɔ min? Nin bɛ ka taa dagabili. Dagabili. Awɔ. O ye yan. Ni ma kangari de ye yala baden ye. Ni dun y'a f'i ɲɛna ko yala baden ninnu man di ne ye. Surtout ni tilegan den wɔɔrɔ i bɛ ka bɔ i terimuso fɛ. Ne tɛ ka taa yɔrɔ si sisan n bɛ taa n terimuso fɛ o tuma ne ma taa n terimuso fɛ ne bɛna taa John fɛ. I b'a dɔn an vrai terimuso yalalaba yɛrɛ de man di ne ye. Ne tɛ yalaba fɛ muso la quoi. Ayi. I bɛna yala sisan na dɔ bɛ n'i ye dɔrɔn ka i ka numéro ta. Sheikh n bɛ taa n terimuso dɔrɔn fɛ sa to n ka taa bi da dɔrɔn. Cɛ i bɛ dara la cogo yalaba ninnu man di ne ye dɛ. N'i tɛ k'i yala ni cɛw bi cɛw ɲɛ tana ye mɔgɔ ka ɲuman tɛmɛtɔla ye. Ne tɛna n ka numéro di mɔgɔ si ma sa e yɛrɛ de bɛ keleya kojugu cɛ. I bɛ keleya kojugu. Ayi nɔ keleya ko tɛ o n'i bɛ mɔgɔ fɛ c'est normal i ka keleya la. O ye tiɲɛ ye. N bɛ ka taa n dagabili dɔrɔn de fɛ. I b'a dɔn han ne yɛrɛ mako gɛlɛn ba kun ye ne taara n ka papiyew ladon entreprise dɔ la ne ye n ka dossier déposé. O dun ɲɛna. Bon la problème c'est quoi olu ko fɔ ne ka taa ni 100 000 francs ne ka taa ni 20 000 ye pour que olu ka se ka ne ta ne ka pouvoir y employer. E m'o sara. M'u bɔ min i b'a dɔn ne tɛ baara la. Bon an ka famille situation man ɲi bon l'extérieur lamɛn olu yɛrɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye ne ye bon n'a fɔra ko ne ka 20 000 ko t'o di agence la yɔrɔ kɔni a ma nɔgɔn ne yɛrɛ t'a dɔn ne b'o sɔrɔ cogo o cogo ne kɔni jigi kɔni e dɔrɔn de n ko n b'a ɲɛf'i ɲɛna donc n'i sera ka 100 000 sɔrɔ ka di yan n ka taa ni o ye an ka agence in na n'u sera ka n ta baara la donc ni n ta la ni n ka kalo sara di la donc n b'i ka 20 000 d'i ma. Sisan dun jalen don ne fɛ ne o 20 000 min bɛ ne bolo ne y'o don n ka feerefɛnw na e yɛrɛ b'a dɔn sisan jalen don ne yɛrɛ bolo n'a bɛ n bolo n b'a d'i ma problème foyi t'a la ne fan fɛ walayi n'a bɛ n bolo dɔrɔn n b'a d'i ma. I b'a dɔn Orokiya ne tɛ ka foyi de faamuya i la. Mun na? Ko mɔgɔ bɛ 20 000 na yanni sini cɛ ne fɛ ka taa nin di de pour que ne ka se ka taa baara la i b'a la ko fiɲɛ y'a faga yan fɛ n y'a don n ka feerefɛn na a ka ɲi ne y'a faamuya. O mana ni 20 000 bɛ ne bolo ne bɛ ja la. Walayi ne ye faamuya ne y'i faamuya koyi ne ye nin bɛɛ lajɛlen faamuya a fɔra ne ɲɛna. Mun fɔlen ɲɛna? Musa tisa ne ka élément ye nin fɔ ne ɲɛna Musa ninnu ye nin fɔ ne ɲɛna ko ne bɛ cucuculen nɔfɛ fu ko e tɛ ne fɛ ko ne bɛ ka n yɛrɛ faga pour rien je savais donc ni ne y'a faamuya ne bɛ nin ɲanibakuru ni tiri tɔɔrɔkɔ bɛɛ lajɛ e nɔfɛ c'est comme e tɛ ka ne considérer hali dɔɔni wa c'est bon a ka ɲi a ka ɲi non n'i tɛ 20 000 di yɛrɛ an k'a bɛɛ dabila. Ayisa bibi i fana dimi ka di sa han. ayi non i b'a dɔn kuma caman ninnu man di ne ye quoi. A filɛ i kana dimi sa e dimi ka di e ka di ne o ma sa han. Diya ko tɛ nin ye o ni ne mago bɛ baara la de ne ma baara sɔrɔ ne bɛ ta cogo di. A ka ɲi sa 20 000 min bolo so kɔnɔ han komi ne tun n'o don n ka feerefɛn na n bɛ n'o dabila o feerefɛn tali ko dabila n b'o 20 000 di ma mais n bɛ taa n dagabili fɛ yen fɔlɔ ni n seginna n b'a commencer par là chérie Coco awɔ ni n seginna n b'a d'i ma yan. problème t'a la i bɛ sɔrɔ n'a ye so wulafɛ yan ma.